Macky Sall kan ka sen do ni alamisa ni juman na lajɛba dɔ la min labɛnna Paris diɲɛ wariko bɛnkan kura kama. Nin taabolo nunu minnu bɛ kɛ adamadenya ni juguyaw kan ni AFP ye minnu kɔnɔna kunnafoniw dɔn olu fana ɲɛsilen bɛ Senegal jamana kɔnɔko minisiri Antoine Diome ma ani Général Moussa Fall n'o ye Senegal finitigiw gendarmew ɲɛmɔgɔ ye ka fara mɔgɔ 112 wɛrɛw kan. Wa u bɛ tali kɛ waati nin na ka taa san 2021 marisi kalo la fo ka se san 2023 juin kalo ma. U bilala Faransi sɔrɔna dɔnbaga Juan Branco fɛ n'o ye Monsieur Sonko ka lafasabaga dɔ ye. N'a ye san 2 kɛ kaso la juin kalo tile fɔlɔ cɛ ni musoya wale dɔ la o ye Senegal jamana ka gɛlɛyaw ni ɲagami juguba lawuli san caman kɔnɔ. O kɛlɛw kɛra sababu ye ka mɔgɔ 16 faga ka kɛɲɛ ni famaw ka fɔta ye. 23 ka kɛɲɛ ni baɲumankɛ tɔn n'o ye ONG Amnesty International ka fɔta ye ani mɔgɔ 30 ka kɛɲɛ ni kɛlɛcɛw ka fɔta ye. Macky Sall min sugandira san 2012 ka segin ko kura ka sugandi san 2019 o bɛ kuma jɛlen mara la a nɛgɛ kan ka jɔyɔrɔ sabanan ta san 2024. Cɛbɔ hakilina bɛ kɛlɛba dɔ sɔrɔ sariyasunba bonya tɔgɔ la. Marisi kalo san 2021 gɛlɛya min tun bɛ Monsieur Sonko ka mɔgɔ lamini kaban tun ye mɔgɔ 12 ni kɔ faga Senegal. Jalaki min kɛra Faransi o kɛra Paris kiritigɛso ka adamadenya ni juguya tilaliyɔrɔba la.